demuso bo dobolo mankan do koso mankan do kera o koso eki demuso bo bolo kata di che wore man nimbe bewa bonni sugu ni silamiya sariya be uba ashe ube yoromi silamiya sariya be ube ninkiri la se silamiya sariya ma parce que anta do mankan sugu mindo anta do kummi demuso yimbo anta do kummu nyato fo ale yo furbo kadi che wore ma parce que anko fengo fenye côté fula fam fula kode ni sosoli de bala fam fula ko o ye kiri kode an ka fata wate se ko nyanabo ko ka saraka bo kadi mo ma ka du aka duaw ki be baraji sura laba bon don ki ko saraka bo choko nyuma e ka saraka ti bo kadi mo ma kana duaw nyina fe ni ye duaw nyina fe hari ni ka baraji ma tinya pew aywa be nakasi parce que ni e ye fenta kadi mo ma iko duaw kenye abe ko mi fana ya fana deli buhari ni ka baraji ko ni ma tinya abe nakasi odi ato ala ye jonyuma utan la nuridu minkum jazaa wala sukura inma nutimukum liwajhi allah la nuridu minkum jazaa wala sukura alaka jonyumo alako nu ulu ye minka ye fanta wala dumuni ubafa awnya wala dumuni ala jati de kama ante saranyina au fe ante baraka danyini au fe ante saranyina au fe ante baraka danyina au fe alaka jonyumo nka sarakati bo chogo ninde ale ba ta kadi mo mima ata nyini fe ka sara atia nyini fe duawu yere nyini fe ate baraka danyini fe sarakati puri ka baraji dafale soronye lagara chogo nyuma ninde mais e ka sarakati bolen ko fe kadi mugoma e ma duawu nyina fe ayere ye duawu kiye do o amina fe bashi tola de amba aishatu tunkera ni ale be sarakati di akachi de ma do muso min tumba bula kachi de na ba chiko akata sarakati ti fantoma amba aishatu ba fay ni sarakati di mugomimma kanana folo de akona bake ka duawu munu fo iku lame kudo nu nana ibu fonye ni ambashi to ka ciden tara min fe na ye sarakati dema abi ma kono de ni duawu munu fo aye abe amina mina na nana aba fo ambashi tuma ni sarakati dama aye nin duawu ni nin duawu de ke ambashi to fana ba nyogona ka tigiye ko pasike ka baraji da falen ka tonye lagara hari na ye minci aba fo lamme de abe duawu munu fo ni anana mbay to fana be do nunu nyogona fo atigiye pour aka sara dafale soro lagara donc ba ko ladabu nyumani jogo nyumani ewa baraji dafale pour aka sori bolo sarakati di mugoma kana do nyina fe na yire do ki e basitala mais ni do nyina fe hari ni ka baraji machia anasira bon ko ale ba ka telefoni bila revela pour salli wakati aka kunu mais ni awa asonera aba ale wuli abe mo wore wuli obe chogo ni utugu ye islama wiye ni utugu ye islama wude donc ne abe wuli liminke basitala parce que islama mimba anka yere wajibe anka ini mo be nyogonka salli wakati fajiri akan ka waso nyogonye wosha nyogonya de ke nyogonye ka nyogon kunu yere de ka fajiri salla wakati la na beye chede a wajible na ka nyogon kunu yere de aka be kata salli misrila ni muso de do fana wajible no ka wuli har nu mata misrila ka salli a wakati la telefoni sonele abe mugo munun wole tanka ama ate sone su kononana parce que mugo dobe na ya sorobe su fe na fla ke fo 2h 3h be wuli bon ni e kay revere bila odela ni asonira be se ka mo wori de yere no fe parce que soufe salima wajibuka o be se ka ke de wuye mais ni abere be ke fajiri yere wakati de la abebe fana islama de mumba ame abe kunu ni ikasonerinye o yere abe jati bolo baraji de o yere be jati bolo baraji de parce que fe ka ke sababu ye ka mo wori deme ka wuli ka fajiri salli a wakati la
bon ko ale ni mɔgɔ dɔ awa k'u bɛ ɲɔgɔn kan wale ye groupe dɔ ta tɔgɔ ma ka ɲininkali kɛ k'olu olu bɛ ɲɔgɔn kan ka salilu kɔfɛ bɛ cogo di ne y'a fɔ ne bɛ saga kan min ye ne ka araduto nin ka adresse ka tɔgɔ fɔ a kana tɔgɔ fɔ hadamaden bɛ se ka nin tiɲɛ dɛmɛ ka aradu kɛ ka tiɲɛ ewa ka bidiyaw sage ka aradu k'u kan k'a sɔrɔ i ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ n ko tɔgɔ fɔ a bɛ ye dɛ an t'a fɔ a tɛ dɛ tɔgɔ fɔ bɛ diina kɔnɔ mais tɔgɔ fɔ bɛ na ni diina masalaha de kɔnɔnanjiya ni yɛrɛ y'a dɔn furu karisa tɔgɔ ka fɔ o de ye kɔnɔnanjiya ye ka taa silamɛw ma silamɛya ka masalaha de b'o la bon o karisa in fana kɛra mɔgɔ de tiɲɛlikɛla belebeleba de don bidiya mɔgɔ dɔ a bɛ weleli kɛ ka taa bidiya ma a ye kitabu dila bidiya kan n'a tɔgɔ de ma fɔ mɔgɔw k'a dɔn ko nin karisa man ɲi k'u yɛrɛ kɔlɔs'a ma a bɛ mɔgɔw fili nin tɔgɔ bɛ fɔ nin tɔgɔ bɛ fɔ dɛ ka aradu k'a kan bon ni nin bɛ sabatira silamɛ masalaha sabatira an b'a kɛ ni nasiha de fana ye an dusukun kɔnɔ ni dusukalasi ye sabanan tigi kɛra tiɲɛlikɛla fana de tiɲɛli bangalen de b'a bolo bidiyaw ni fɛ a bɛ weleli kɛ ta ma n'an m'a tɔgɔ fɔ mɔgɔw tɛ kisi a ka bida n'a ka tɔɔrɔ ma an b'a tɔgɔ fɔ ka aradu k'a kan bon ni ninnu bɛ sabatira ko wɛrɛ kan ka lajɛ ko wɛrɛ kan ka lajɛ est ce que n'a tɔgɔ fɔra tiɲɛlikɛla dɔ de mais est ce que n'a tɔgɔ fɔra a tɔgɔ fɔlen tɛna ni tiɲɛli wɛrɛ ye silamɛya ma wa a tɔgɔ fɔlen tɛna ni fitina ye wa a tɔgɔ fɔlen tɛna ni balawu ye wa parce que dɔnnikɛlaw ko ninnu ni ninnu bɛ sabatira kayida dɔ bɛ yen o fana ka kɔlɔsi dar'ul mafasidu muqaddamu ala jalbil masalih ka tɔɔrɔ ɲɔni ka bɔ an na ko an b'o de bila hɛrɛ samali ɲɛ fɔlɔ ka tɔɔrɔ ɲɔni an ka kisi tɔɔrɔ ma an b'o de bila masalaha samali la kana donc an ka ninnu kɔlɔsi bon ni ninnu bɛ sabatira tiɲɛlikɛla don bidiya mɔgɔ dɔ a bɛ weleli kɛ ka taa bidiya ma bon kɔnɔnanjiya de fɔ a tɔgɔ ka fɔ kɔnɔnanjiya b'o de la ka taa silamɛya ma a tɔgɔ ka fɔ silamɛya masalaha b'o de la an b'a tɔgɔ fɔ an b'a tɔgɔ fɔ n'an ma sira tiɲɛli wɛrɛ silamɛya diinɛ kɔnɔ parce que olu de la ciden ye ko fila in bɛɛ kɛ ciden ye aradu dɔ kɛ a ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ ciden ye aradu dɔ kɛ a ye mɔgɔ tɔgɔ fɔ muso dɔw nana ciden ma awa a ko ne Muawiya ye ne ɲini ani Abu Jahami n kan ka furu jɔn ma ciden ko ma Muawiya tu fasuluku wa ma Abu Jahami fa darabu linnisa'i a ye tɔgɔ fɔ a ko Muawiya filɛ fantan de don fɛn t'a bolo ka mɔgɔ ka fantanya fɔ i kɔfɛ a bɛ digi a tɛ digi a bɛ don kɔrɔfɔli kɔnɔ mais kɔrɔfɔli tɛ nin yɔrɔ la ciden y'a fɔ ni nasiha de ka kɔnɔnandiya kɛ muso ɲɛ a ko Muawiya fantan do dɛ a ko Abu Jahami fana muso gosila do dɛ a tɔgɔ fɔra muso gosila do dɛ o fana ye lebu ye ou bien lebu tɛ lebu de mais a tɔgɔ fɔra kɔnɔnandiya kama ka taa muso in ma o ciden ko ma in kahi Usama a ko i furu Usama ta ma muso ko ale furula Usama ta ma ye hɛrɛ saman sɔrɔ a la fana mais Muawiya labana kana kɛ masakɛ ciden tɛ ko dogoden do bon tɔgɔ fɔ fɔra ya Muaz tuma min a ye safo janya ciden ko fatanu anta ya Muaz a ko Muaz ye fitina mɔgɔ de ni e bɛ safo salli sabbi simra bi kala la wasamsu wa dawite wulu kala a tɔgɔ fɔra wa a tɔgɔ ma fɔ bon a sabatira ninnu na ciden tɔgɔ fɔra ani hadisa caman bon a sabatira fana tuma min Barira tu ka mɔgɔw jɔn do Aissetu y'a a ɲina ka mɔgɔ fɔ ko ale b'a feere ale b'a sa a b'a kan hɔrɔnya u ko ni a hɔrɔnyara a ka walawu ye an de ta ye dɛ an b'a Aissetu ko bɛ kɛ cogo di ne b'a sa ka hɔrɔnya a walawu bɛ kɛ di ne de ma ou bien a bɛ di aw de ma ko a bɛ di an de ma an b'a Aissetu nana fɔ ciden ye ciden ko e k'a sa bani parce que ciden b'a dɔn ninnu yɛrɛ b'a dɔn sariya la n'i ye jɔn sa e y'a hɔrɔnya alwala wa bɛ di o de ma
min nunu nya sarta an bai shi ko walau bi diguluma ta alaka kitabu kono akwai kasa bane an bai shi ta yi joyi sa cire ne kutuba balle da kura akwai ma balo aghwamu yastatiruna as-suruta laysa fi kitabillah akwai mugo ka kibariya munye nabi saratu do saratu mununta alaka kitabu kono awa sarati na ta alaka kitabu kono harin ni sarati keme de do cinya lende do ma balu aghwamu amma nunun to fo dondo la fona ciden ko inna fulana wa fulana amu to fa ko karasa ni karasa ne jigila nunun te foido an ka dinala karasa ni karasa fulana wa fulana ne jate no nunun te foido an ka dinala dondo la ko abdullah ibn umar ma ko ya abdullah la takunu misla fulan kana yaqumu al-layl fataraka qiyamu al-layl ako abdullah kana ke karasa ni gona yede atumbe su nafila ke su fila la yesu fil nafila dabila to ma foya bo doni ke bo ku fula be nana ci dem bulu donc dina maslaha de be laje wala ni ye mo to fo ni kunnan jade ani islamiya maslaha ni akacinyali sababu bashi tola min nan yere yado yere mo min yere tinyali kala yede islamiya maslaha ba ka to fo la de kunnan jaba ka to fo la min nan ya to fo doro bala wore do bena fitina wore bena darul mafasid muqaddam wala jalbul masalih amba to fo to nin kama ba hakli jigi ne te to fo min kan nafa do kera munye nye deresu de ke anka yoroka sira munumbe bidia sira mununu tariqa munumbe ani ubake ka sunna misru bali jole la bu be sunna misru chili minke suratul baqara tafsir man ajla mimman mana masajid allah nye deresu ke marka kanna ka fo de fo be yoro ka be fo maraka dugu dola kay marala arjo sobu bolo tara ka setinke arajo la ka juye ka seti meri mimbo dugu na meri tara kumanda be dugu kono meri tara kumanda fe awa ako bi arajo so mugo ye ka seti do kala aye benani mugo nyuma simato nyema simato ya benani fo communication ka bilu mo kana aya benani kaseti do ko suguna do ka kaseti ni nyebe de na amma bashi to ya benani kumanda ye communication tige ka di meri ma ko tadi arajo directeur ma directeur yere de ni fonyere anana ba ma ko ni fonyere akoy te to fo munun ke kaseti kono nafa bala de communication bila directeur la directeur ko meri ma ko mundo ni munke akoy kaseti min juwe bi aye bede nane akwale makuma aye kasetin foshi kabo arajola carte memory dero aya do ka telephone kono atara ube biro kono aye folike wako kumanda maika communication serane mako ika meri de ko ye kaseti do kala be ko aye benani ko ye wasaria soso arjo saria soso akwale ko kumanda ma ako kumanda nye koroboro de ako ale ko kumandama ete maraka kamme kasetin be maraka kandela mba kala biro la ya beba lame nu tilala kuma munun fora ubusagi ibu lame ako kasetin kera la be ka lame biro kono utilale wuyu sagi kumanda ye kumanda ko ako nin tigi neta dode ni wajuli kila neta dode men ni mbawudo ama foyi fo ne tinyate nin tigi ba wudode ama foyi fo ne tinyate min be sanse ika sanse min te sanse ne ma de fo yen ka setela mo kelen to tala mo to ma fo groupe to ma fo e ka ye fengo fen fa be aka jogoy e meri yere fule demisenu nana ni arjo pape ni nefe wakati mi kube arjo do e ye sinya tande ke ya ko arjo ngana do e yere awa nema defo yi ka kaselita yi ka kasetita yi kata juye hara nyogona dugu were fana unin ka kaseti do tora arajo tiko akonte kaseti kala nama lamede parce que umbe yoro meya ni mugo do to forala mugo do be se ka wole ko be nan ka radio so ciyere ay akoy ni ne de ko ni kaseti nana uma ayen nin kala ala ta